A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli ala sayidina Muhammadin wa ala alihi sayidina Muhammadin wa salim. Ambi ala fo ka barkada masami sona anga bisoro barka bilibili ubi masara hamani ka soli ku ke Aminata denka Muhammadu Rasulullah kisini nema ubana so dungowi ka an filɛ baga bɛɛ lajɛlen fo ɲɛ siliki naani kanala aw mana kɛ yɔrɔ yɔrɔ ka anw filɛ an ka foli ni tanni o bɛ aw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ye o foli kelen an bi don n'a ye Sherifula kɔnɔ fɛn min ye an fa a n'an karamɔgɔ a Seyid Sherif Usman Madani Haidara an bi a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen fo k'a kanubaga bɛɛ lajɛlen fo ayiwa foli ni tanni dilen kɔ bɛɛ lajɛlen masa bi an ye wele bila an ka muso belebele fila ma ani minnu bɛna jɛ ka masala n kini bolo yan fan fɛ o ye Madame Tunkara Untu Kebe ale fana ye jɔyɔrɔbatigi ye Mali maɲɔbagaw olu ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu la o b'a yira k'a fɔ ko maɲɔbagaw ka ɲɛmɔgɔya don Mali kɔnɔ yan o tuma Untu Kebe i ni wula nse somɔgɔw dun baasi foyi tɛ denbaya bɛɛ baasi t'u nse Mato Jalo nam an b'a la fo ka barikada ka soli Aminata den n'Abulayi den kan n'an y'o foli kɛ an b'an ka sababu ɲuman fo e yɛrɛ bɛ sababu ɲuman in na an b'an ka Bani fo Bani Kubesi ni Bani Asimu kan an b'an ka Sirifikɛ fo ka barikada an b'a ka soba dɔ kɔnɔ bi n'o bɔra yen an bɛ jamana ɲɛmɔgɔw fo jamana kalifalen bɛ minnu na an bɛ foli lase u bɛɛ lajɛlen ma k'an ka faamaw fo k'an yɛrɛ furu yɔrɔ an n'an faso n'an baso an n'an kanuba an bɛ bɛɛ lajɛlen fo bi don in na ayiwa an yɛrɛ b'i fo k'i waleɲuman dɔn a Seyid Usman Sherif Madani a n'a ka baarakɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la a ka baarakɛlaw an b'i fo k'i waleɲuman dɔn o kɔfɛ an b'an ɲɛsin an manguru ɲanfan fɛ n'o ye filaw ka madamu ye Madame Jakite Juma Sila i ni wula nse somɔgɔw dun tɔɔrɔ s'u la di baasi tɛ yen tɔɔrɔ si alhamdulilayi ayiwa an b'a fɔ i bisimila kɛnɛ kɔnɔ saha a diyara n ye n b'a fɔ ko alhamdulilayi rabbil alamina n bɛ ala fo ka sɔli kɛ ciba kan ka foli belebeleba kɛ k'a lase n bangebaga cɛman ni musoman bɛɛ lajɛlen ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bɛ teleso min kɔnɔ n'o ye Elhaji Sherif Usman Madani Haidara ye k'a fɔ kosɛbɛ cɛkɔrɔba ŋaniŋɛ ɲumantigi hakili ɲumantigi Bani Kureshi ni Bani Hashim ka kɛnɛ ka bana ni lahara ko latigɛ an b'a fo kosɛbɛ ka baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la n ka sababu ɲuman Seyida Aramatulayi Jalo k'i fo kosɛbɛ i ka baara ɲuman na ka foli kɛ k'a lase n ka sababu ɲuman wɛrɛ ma n'o ye n badenmuso ye Kolo ye n b'a fo kosɛbɛ ka n ka ɲɛmɔgɔba fo n'o ye Untu Kebe n b'a fo kosɛbɛ nin kɛnɛ in kan ayiwa an bɔra k'a fɔ ye Madame Jakite Juma Sila ale fana ye maɲabaga de ye u fila bɛɛ ye maɲabaga ye i komi n y'a fɔ ye cogo min Untu Kebe ale ye maɲabagaw ka ɲɛmɔgɔ ye Juma ale fana ye maɲabaga ye fo yan fo Kita o tuma an b'a yɛrɛ fo u bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn ayiwa o kɔfɛ bi ne balimaw an bɛna masala fɛn min kan o fana ye an musow an bɛ se ka faamuyali sɔrɔ cogo min na an bɛ se ka dilali yɛrɛ fana kɛ cogo min adamaden tɛ ban fili la wa adamaden tɛ ban dilan na o tuma na anw de ye denw bange Ala y'u don anw de garijɛgɛ la an k'an ka mun de kɛ walasa den ninnu u fana ka ɲɛnamaya u bɛ se ka sabati bi thème o ye bɛnbaliya min bɛ furudenw ni ɲɔgɔn cɛ n'i y'a ye ko bɛnbaliya sera yɔrɔ dɔ la fɛn dɔ de bɛ furu kɔnɔ est-ce que anw denmuso ninnu u labɛnna kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka ɲa ka kɔn furu ɲɛ wa est-ce que an y'an den ninnu labɛn kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka kɔn yani u furudon cɛ bi thème an bɛna jɛ ka masala o de kan ayiwa Untu naamu an bɛna fɔlɔ fɛn min na o de ye parce que n'i y'a mɛn ko furu ka labɛn furu kana labɛn furu yɛrɛ ye fɛn jumɛn de ye Mato Jalo o diyara n ye furu ye Ala ka fɛn kɛlen ye ani fɛn dilannen ye
furu ka bon ala fɔli ma bari an ka tabiya an ka jamana furu de sinsinnen b'a kɔnɔ furu de bonyanen b'a kɔnɔ cɛ ni muso n'a balikuyara a bɛ furu de hinɛ b'a kɔnɔ makari b'a kɔnɔ den b'a kɔnɔ fɛn bɛɛ b'a kɔnɔ donc furu bonya tɛ se ka fɔ ka s'a dan na ani jamana bɛ lamini na anw ka furu bonya n'a barika n'a hinɛ a tɛ jamana si la. Ayiwa an b'i fo k'i waleɲuman dɔn danti foli min na Juma furu ye mun de ye? Alhamdulillah rabbil alamina o ɲininkali diyara n ye. Furu ye komi n badenmuso y'a fɔ cogo min na furu ye ala ka fɛn dannen de ye. Furu ye fɛn barikalenba de fana ye. Furu ni ɲɛnamaya de bɛ taa n'ale t'a kɔnɔ dɔrɔn a ma dafa. O furu ye fɛn barikalen de ye. Ayiwa an bɛ aw fo ka aw waleɲuman dɔn aw ka walawalali cogo ɲuman in na. Ayiwa ni maa min ye ɲininka Juma est-ce que anw bɛ furu minnu kɛ an denmuso ninnu an b'u labɛn ka kɔn furu ye wa? Est-ce que an bɛ fɛn ɲɛfɔ an denmusow ye furu tiɲɛ yɛrɛ kan? Furu yɛrɛ ye fɛn min ye cɛya minnu bɛ furu kɔnɔ k'u hakili lakɔgɔ u ka sigi ka bɛn ni furu in ye parce que fɛn dɔ bɛ yen n'a ma cu mɔgɔ kan i bɛ se ka fɛn dɔ kun mais fɛn dɔ bɛ yen n'i t'a dɔn k'o b'a kɔnɔ n'a kɛra e la i b'a faamuya n'i yɛrɛ ka faamuyali de ye donc est-ce que anw denmuso ninnu an bɛ ka u lakɔgɔ ka bɛn n'u ka furu ye wa? Sera Ramatu i ka o ɲininkali yɔrɔ in diyara n ye kosɛbɛ. I b'a dɔn nin kuma in filɛ nin ye fɛn fila de don. Kuma in bɛ fɛn fila de ko fɔ. A kɔnɔna na ɲuman bɛ yen juguman bɛ yen. Denbatigi caman bɛ den labɛn. Alhamdulillah rabbil alamina caman b'i se kɛ. Mais i y'a fɔ cogo min na caman fana bɛ o ta kɛ. Den caman ma labɛn ka taa. Mais caman fana b'a jɔyɔrɔ fin. Mais ala ma kumakan yɛrɛ de don den dɔw tulo la. Ala yɛrɛ tɛ dɛ, ala ka yafa ma. Wallahi den dɔw bɛ hali ni y'u tulo fara ka kuma don a kɔnɔ k'a kala a kɔnɔ a bɛ bɔ. O denw bɛ yen n'o tɛ mansa dɔw b'u se kɛ. Mais mansa dɔw fana bɛ yen a t'olu bolo da la. O ye tiɲɛ u ma den labɛn ka taa. Ayiwa Onto ni mɔgɔ min ye fara ɲininka sisan est-ce que an denw u labɛnnen don furu tiɲɛ kan wa ka furu tiɲɛ f'u ye fɛn min bɛ furu yɛrɛ yɛrɛ kɔnɔ u k'a dɔn k'a fɔ ko furu ye nin de ye est-ce que o fɔlen don an denw ye yan'u ka taa furu yɔrɔ la wa? Mato Jalo nin kuma in diyara n ye n'i y'a mɛn den a bɛ ba de la mara de bɛ fɛ ka dɔgɔya an ka jamana kan ni den balikuyara ka ban ba de bɛ den gɛrɛ a yɛrɛ la kabi den yɛrɛ fitinin i ni den bɛ dumuni kɛ ɲɔgɔn fɛ n'a ko k'a bɛ hali dumuni sanfɛ fɛn ta i b'a bolo paro a bɛ mɔ o la a bɛna balikuya n'a balikuyara ba de kan ka den sigi a kɛrɛfɛ a bɛ to k'a ladi i ɲɛ bɛ ne na don dɔ i bɛna kɛ tan don dɔ i bɛ kɛ muso ye fɛn fɛn bɛ ka kɛ ne na si dogolen t'e la donc n'i taara i yɛrɛ ka so don min i yɛrɛ b'a dɔn i yɛrɛ kɛra muso ye balikuyara i bɛ i ba de remplacer ta ba de b'o fɔ den ye ni a ye cɛ sɔrɔ awa i ye cɛ sɔrɔ tulonkɛ banna sisan dɛ den bɛ kurun de a bɔ wari i b'a jate minɛ a don waati i b'a jate minɛ den kan ka koro musomani depuis a bɛ cɛ sɔrɔ i b'a koron daminɛ parce que ko bɛ ko la ni den y'o kɛ fɔlɔ masa a ka dugu bila a ka fisa ma a ka kan ɲɛna donc i bɛ den koro fɔlɔ fo a ka sɔn i ka koro ma n'i y'a koro yanni furu don cɛ n'a ye cɛ fana sɔrɔ i b'a koron tun e bɛ taa cɛla la n'i sera cɛlasigi tɛ tulon ye dɛ tulon tɛ ye dɛ di tɛ yen
i yɛrɛ de bɛ sabali f'i ka sabali ni ko de yira i den la o tuma maɲumaga b'a tɔ dafa. Ayiwa o diyara n ye an bɛ fo k'i waleɲuman dɔn dante foli min na ayiwa o kɔfɛ ni an ye jateminɛ fana kɛ an ka duw kɔnɔna la mɔgɔ ka ca fa bɛ duw kɔnɔ ba bɛ duw kɔnɔ baniciniw bɛ duw kɔnɔ mɔkɛw bɛ dɔw bara mɔmusow bɛ dɔw bara dɔw yɛrɛ fana kɔrɔkɛw u kɔrɔmusow olu fana ɲɛnatigɛra ayiwa ni hakili kɔgɔra ka ban mara ka kan bɛɛ la jɔnni de ka kan ka mara in kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la denmuso n'a bɛ du kɔnɔ ka se k'a mara denmuso n'a bɛ du kɔnɔ ka a n'a hakili yira ɲɔgɔn na o kɛbaga principal yɛrɛ ye jɔn de ye o ye ba de ye o y'i ba de ye maa si se ka maa mara ka tɛmɛ i ba kan o tuma anw tun fa tɛ yan fa bɛ yen denkɛni bɛ fa de la o denkɛ bɛ fa de la denmusonin bɛ ba de la fo ni min ba tɛ yen ni min bɛ ba wɛrɛ bolo e bɛ se k'i wasa don den na denkɛni bɛ fa de la ni bi tɛ i ka nin baro in ka di kojugu n'i y'a mɛn ko du fa don cɛ de ye du ye ni cɛ jɔra a ka dutigiya kɔrɔ dɔrɔn a ka du tɛ tiɲɛ denkɛni barika a bɛ fa de la a tɛ muso la dɛ muso tɛ cɛmanni barika dɛ fa de bɛ musomanni barika i k'i bilanw dɔn k'u bonya o ye kelen ye kana muso wɛrɛ ka su ta k'a di muso wɛrɛ ma e bɛ min ka su minɛ k'a di min ma i bɛ taa min fɛ yen o den bɛ fago i taara di min ma ala bɛ barika don o den la donc du bɛ cɛ de bolo fo cɛ k'i jɔ dutigiya kɔrɔ n'i y'i jɔ dɔrɔn i ka du bɛ ja n'i m'i jɔ i yɛrɛ i ka du san dɛ i y'a feere dɛ. o yɔrɔ min filɛ nin ye n tun ye tiɲɛ fɔ yɔrɔ ye ne yɛrɛ n'an tɛ bi la k'a daminɛ fɔlɔ la n bɛ kodɔn tuma min na du tun bɛ cɛ bolo kosɛbɛ parce que hali den ka mara yɔrɔ dɔw la cɛ jɔyɔrɔ tun b'a la munna muso de bɛ den mara den musoman mara mais cɛ jɔyɔrɔba tun b'a la parce que den ba ka furusa tun bɛ den a den ka mara de la fɔlɔ la ne bɛ deli k'a f'i ɲɛna ne ye Kita Filadugu ka de ni ne bɛ misaliw ta i bɛ yɔrɔ min dɔn i b'i ka misali ta ni yen de ne bɛ dɔɔnin de dɔn Bamakɔ la n'o tɛ ne bɛ misaliw ta ni Fadugu de ye Filadugu fɔlɔ la anw fɛ yen ni den ye ko dɔ kɛ n'a bɛ fa kuma sulu walima n'a bɛ ba kuma sulu fa tun b'a fɔ ba ma de n'i bɛ fɛ i ka to n ka furu kɔnɔ i ka sigi i den a ka nin ko in dabila ni den y'a ba lasigi ni ba y'a den lasigi kɛrɛfɛ k'a fɔ a ye i fa ko ne ka furusa den bɛ nin ko in na ko ni ye nin ko in kɛ hali furu la hali ni den bɛ fɛ ka muruti furu la n'i ye nin ko in kɛ ne ka furusa b'a da fɛ ne ka furu gɛlɛya b'a da fɛ walahi den o den ni barika b'i la k'i b'i ba kumakan mɛn i tɛ sɔn i ba furu ka sa i b'o ko dabila fɔlɔ la mara tun bɛ taa n'o ye o tun bɛ kɛ. ayiwa o diyara n ye an bɛ aw fo ka aw waleɲuman dɔn dante foli min na an y'o de fɔ kuma a tɛ fɔ tulofaraba ɲɛna mais a bɛ fɔ hakilima ɲɛna nin bɛɛ kɛ kun ye de hali bi denbatigiw an k'an kɔfilɛ dɔɔni o ti maa kɛ fugari ye o ti maa kɛ naloma ye ni an denw ma lafiya denbatigi tɛ lafiya o de la muso ka jɔrɔ tɛ ban muso ka hami tɛ ban muso ka cɛlasigi tɛ ban ala ka hakili ɲuman d'a ma o kɔfɛ Ntu est-ce que aw bɔra k'a fɔ cogo min na sisan an denmusow u ka mara ninnu cogoya bɛ an bolo nin cogo la wa est-ce que an bɛ ka an denmusow mara i b'a fɔ anw bangebagaw ya an na mara cogo min na est-ce que an denmusow ladamunen don o siraw kan wa mara kɔni tɛ Bamakɔ yan tun bɛɛ ɲinana idée ko fɛn min ka di denbaw yɛrɛ bɛ siran u denw de ɲɛ bi fɔlɔ denw bɛ siran mansaw ɲɛ mais bi mansaw de bɛ siran denw ɲɛ kuma bɛ kuma na mansa tɛ se k'a fɔ den ye bi a bɛ mara cogo di
fo cɛ k'i jɔ ba k'i jɔ fa k'a jɔ ba k'i jɔ faw y'u jɔyɔrɔ bila baw y'u jɔyɔrɔ bila a bɛɛ tɛ dɛ cɛ bɛɛ tɛ hali bi cɛ dɔw bɛ s'u ka du la hali sini cɛ dɔw bɛ s'u ka du la nka minnu bannen bɛ o de ka ca min sɔnna an bɛ tile min na an tɛ tubabu tile la koyi anw b'an ka danbe tile de bolo farafin tile de y'an ta ye an ye maliyɛn de ye hali n'an kɛra taara yɔrɔ o yɔrɔ an tɛ kɛ foyi ye mali kɔ an tɛ kɛ foyi ye maliyɛn kɔ donc an danbe ye fɛn min ye fo an k'o de k'an ka duw kɔnɔ o de gɛlɛyara an bolo. ayiwa ni ko ye muru da ka go sogo ka fasa dɔ bɛ denbaw la komi dɔ bɛ dutigiw la cogo min na belebeleba bɛ denw yɛrɛ la ten denba dɔw b'u se kɛ den dɔw la den dɔw mara man di dɛ den dɔw mara man di n'o tɛ n'i y'a dɔn k'a fɔ i ba ye sɛgɛn min kɛ sigi la i ba ye ɲani min kɛ a bɛɛ kɛr'i yɛrɛ sigilen ɲɛna a bɛɛ lajɛlen kɛr'i ɲɛna a tɛ se ka bilasira tuguni ni ni den hakilima bɛnna a bɛ fɛn dɔw la kɔlɔsi k'a sira ta ka sɔrɔ fa ni ba ma fɛn f'a ye mais o den de tɛ yen tuguni mais i y'a fɔ cogo min na nin bɛɛ lajɛlen bɛ sɔrɔ mara de kɔnɔ kabiri denw dɔgɔmanin ka to ka baro kɛ ni den ye ni den sera musoya ye ka baro kɛ ni den ye n'a ma baro kɛ ni den ye den selen cɛlasigi ma yɔrɔnin kelen dɔrɔn ko ka musoya minɛn ta ko k'o fa o bɛ kɛ cogo di a ka gɛlɛn e ma baro kɛ n'a ye yɔrɔnin kelen a selen cɛlasigi ma maɲabaga bɛ se k'a ɲɛnabɔ tile 3 ni dɔgɔkun 1 kɔnɔ wa a tɛ se k'a ɲɛnabɔ maɲabaga ci tɛ se k'o ɲɛnabɔ i bɛ dɔ de kɛ i b'i se de kɛ mais minnu mara min ma se kɔɲɔso la dɔgɔkun 1 ni tile 3 kɔnɔ k'e ka n'o dilan i tɛ se k'a dilan donc denbaw an b'a ɲini u fɛ u ka mara sinsin denw bolo kabiri denmisɛnniya kɔnɔ fo ka na se furu wagati ma mais furu selen ko ka wuli k'a ɲɛnabɔ yɔrɔnin kelen a tɛ ɲɛnabɔ dɛ o selen cɛlasigiyɔrɔ la ko ka taa e ni dungɔ kɛ e yɛrɛ kɛra cogo min na ko ka kɛ ten a tɛ se ka kɛ ten parce que a m'a kalan a m'a kalan. ayiwa o diyara n ye an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo aw ka nin walawalali cogo ɲuman in na ni hakili la denbaw denw bɛɛ b'i ka tɔmɔta sɔrɔ nin kɔnɔ bi ni ala sɔnna ayiwa juma den maracogo ka ca nka an y'a mɛn an ka bamanan sanda la ko denmusonin tulo dingɛ 2 ko y'a ba ta ye wa ni denmusonin tulo dingɛ 2 ko y'a ba ta ye o tun bɛ fɔ k'a da fɛn dɔ de kan est-ce que bi anw n'an baw bɛ sigi k'an bɛ kuma wa an n'an denw bɛ ka sigi k'an bɛ kuma wa sida ramatu o dɔgɔyara a dɔgɔyara sigikafɔ tɛ denw ni masaw cɛ a dɔgɔyara a bɛ yɔrɔ dɔw la dɛ yɔrɔ dɔw la dɔw n'u denw bɛ sigi ka baro kɛ ne yɛrɛ y'a dɔw ye ɲɛ la a bɛ yɔrɔ caman na mais a dɔgɔyara de sigi ka baro de dɔgɔyara sigi ka baro baliya in ye n'o tɛ kabiri den ka dɔgɔ n'i bɛ to k'i sigi a fɛ a la sigi kɛrɛfɛ ka baro k'a fɛ nka n'i ye den siran ka gɛrɛ i yɛrɛ la fana ni problème min bɛ yen a bɛ siran k'a f'i ɲɛna a tɛ se ka sigi ka baro k'i fɛ o ye kelen ye denw fana tan tɛ den bolo tuguni tan tɛ den bolo tuguni n y'an sigi ka baro kɛ n baw fɛ n y'an sigi ka baro kɛ n mamusow fɛ o tan tɛ den bolo tuguni n'i tɛna juru siri denw na k'u lasigi fɛ ka baro k'u fɛ n'o tɛ anw y'an sigi ka baro k'an baw fɛ an y'an sigi ka baro k'an tɛnɛmusow fɛ an y'an sigi ka baro k'an mamusow fɛ anw b'o de kɔnɔ bi halisa denbaw k'u timinanja u k'u timinanja u ka to ka denw gɛrɛ u yɛrɛ la ka to ka baro kɛ denw fɛ kabiri den dɔgɔmanin den mana kɔgɔ kaba hakili mana kɔgɔ a don man d'a fɛ o kabiri a ma kɔgɔ i b'a gɛrɛ i yɛrɛ la de ka baro k'a fɛ muso man kan tɛ ka maloya kan ni den sera musoya ye kaban kana maloya ka musoya kuma don i n'a cɛ n'e m'a f'a ye jɔn b'a f'a ye yɔrɔnin kelen kɔɲɔ selen a b'a ɲɛdɔn cogo di wa yɔrɔ dɔ fana bɛ yen n b'o f'i ɲɛna ni misaliya caman bɛ ta
den fa ni ba yɛrɛ fɛ ka sɔrɔ i ma den nasigi k'a ladi fa ni ba yɛrɛ kɛwale bɛ den mara den waju ka sɔrɔ ba ma den nasigi ka kuma fɛ den bɛ mɔ fa ni ba senkɔrɔ a b'u ye cogo min na walahi den caman bɛ mara sɔrɔ ten ka sɔrɔ hali u ma sigi ka kuma fɛ den hakilima i fa b'i ba minɛ cogo min na a b'a ladon cogo min na a b'a bonya cogo min na den bɛ furu minɛ cogo dɔn o fɛ ka sɔrɔ a ma taa furu kɔnɔ ka sɔrɔ mɔgɔ m'a fa ye fa fana bɛ ba minɛ cogo min na a b'a ka du minɛ cogo min na u bɛ ɲɔgɔn minɛ cogo min na den bɛ lakɔlɔsili kɛ n'o de ye den yɛrɛ bɛ mara ta ten ka sɔrɔ hali fa n'a ba ma sigi ka kuma fɛ nin yɔrɔ in na an b'o yɔrɔ fana jate a kɔnɔ kosɛbɛ fa ni ba yɛrɛ k'u ka mara cogoya yɛlɛma denw ɲɛna du kɔnɔ. Ayiwa Kuntu dɔ b'i bolo ka fara i dɔgɔmuso ta kan dɔ bɛ n bolo ka fara Juma ta kan Juma Sila ye min fɔ a y'a bɛɛ fɔ i y'a mɛn ba ni fa bɛ hakili to den na olu hakili bɛ telefɔni de la bi o telefɔni de bɛ duw kɔnɔ bi i bɛ du o du ye k'a ɲagamina telefɔni don n'i donna sisan ka taa muso ni cɛ sɔrɔ a ka so kɔnɔ i b'a sɔrɔ telefɔni bɛ ba bolo yen fɛ telefɔni bɛ fa bolo yan fɛ telefɔni bɛ den bolo yan fɛ hali furuso kɔnɔ n'i y'a ye cɛ ni muso u tin ti don ɲɔgɔn na kumakan u tɛ se ka kuma ka baro kɛ ka fɛn fɛn k'a bɛɛ ye telefɔni de ye bon n'a ye telefɔni kanu ka tɛmɛ a yɛrɛ kan telefɔni b'a yɛrɛ kanu fo telefɔni de ka bila ka baro dɔ kɛ ka sɛmɛ ɲɔgɔn na du o du kɔnɔ n'a bɛ baro k'o du kɔnɔ du tɛ du lankolon ye den min bɛ wele o kɔnɔ o tɛ kɛ lankolon ye parce que a b'a dɔn ale fa n'a ba bɛ ka kuma min fɔ donc hali n'a ɲɛ b'a fa n'a ba sigilen la a bɛ siran ka telefɔni ta mais ni telefɔni bɛ fa ni ba bolo a bɛ den bolo bon i y'a dɔn o kɔni ye a damako yɛrɛ ye sa dɛ donc fo telefɔni k'u hakili to o de la du kɔnɔ telefɔni ye baara tiɲɛ bolo dɛ n b'o yɔrɔ min fɔ hali kɔɲɔsow kɔnɔ ni su bɔra la kaban ni dugu jɛra kaban cɛ ni muso bɛɛ lajɛlen n'i ka telefɔni de b'ale kɔɲɔso kɔnɔ. ayiwa an bɛ aw fo ka waleɲuman dɔ k'i k'aw kuma fana sɔn k'i la su yɛrɛ kɔnɔ ne yɛrɛ da don n'o dɔ baro la cɛ bolo sera a muso ma telefɔni kama kɔɲɔso la ne yɛrɛ wulila o kuma la donc Ala ka hakili ɲuman d'a ma o de ye nin fura ye n'o tɛ ni Ala ma hakili ɲuman d'a ma a bɛ kɛ anw de la a bɛ k'an na fɔ a bɛ to an kɔnɔ Ala k'an kisi k'an tanga o ma. Matu ne yɛrɛ delila k'a fɔ denbatigiw ye n'a den bɛ taa kɔɲɔso la a ye telefɔni minɛ a la denba dɔ delila k'a fɔ ne ko tɛ se ka kɛ ko telefɔni de bɛ denmisɛnninw ɲɛnajɛ n ko telefɔni kɔni t'u ɲɛnajɛ telefɔni bɛ mago de sa kɔɲɔso yɛrɛ kɔnɔ bi k'a fɔ telefɔni ka minɛ kɔɲɔmuso la o nafa de ka bon a ma telefɔni b'a bolo parce que a tɛ tin ɲini a tɛ tin sɔrɔ yen ani cɛ tɛna baro kɛ ye baro min b'a nafa parce que a bɛ telefɔni de jouer bon telefɔni jouer b'a la telefɔni tɛ se ka minɛ denmisɛnninw fana na sabula denmisɛnnin dɔw bɛ taa o b'a sɔrɔ ça va pas donc communication bɛ t'u ni masaw cɛ i y'a ye a ko kɔnɔna ferekelen don dɔɔnin quoi Ala ka hakili ɲuman d'a ma parce que an denw bɛ furu a kɔrɔ ka ca a kɔnɔna fana ka ca n'i ye a jateminɛ mara in a walakatalen de don to a walakatalen don fo ka fɔ k'a walakatalen don mara yɛrɛ de tɛ an bolo mɛ Matu n'i taara n'i ye denmisɛnnin min furula sisan n'i ye denmisɛnnin 100 furula nin kalo in kɔnɔ kalo 6 walima kalo 3 i bɛ taa sɔrɔ denmisɛnnin 100 in na min bɛ tɔɔrɔ la 70 an denw sɛgɛnnen bɛ dɛ bon muso kan ka mara cogo min cɛ fana kan ka mara ten cɛ fa kan ka cɛ sigi de ka kuma fɛ i bɛna muso de furu ɲama bɛ muso la o ɲama de bɛ muso la i bɛ muso min furu i hakili to muso la ko bɛ ko la i kana kɛ muso la mais faw t'o temps sɔrɔ tuguni
bon muso bɛ furu ka di denkɛw ma n'a furula ka d'u ma dɔrɔn a banna diɲɛ telefɔni ko ye fɛn bɛɛ b'a kɔnɔ i bɛ fɛn fɛn ɲini a bɛ telefɔni kɔnɔ donc ɲɛ b'u la dɔrɔn sokɔnɔta ninnu u hakili yɛrɛ t'o fɛ u kan ka fɛn fɛn k'u ka foyer kɔnɔ u tɛ ɲɛɲini tu u tɔgɔ kuma ye tiɲɛ ladilikan fɛn fɛn n'a bɛ fɔ musow ɲɛna muso kan ka dilan ka taa furu la a tɛ karaba yɔrɔnin kelen mais a ka di ne ye fana denfaw ka cɛw fana dilan yanni musow ka d'u ma ni fila de bɛ ɲɔgɔn dafa muso mana dilan ka ɲɛ cogo o cogo ka taa furu kɔnɔ n'i taara bɛn ni cɛ ye min fana dilannen tɛ min pɛrɛnnen tɛ furu kama i mana ɲɛ cogo o cogo dɔ b'a jɛ don o ye tiɲɛ ye mais émission bɛɛ ni a taabolo don komi bi an bɛ ka kuma musow ta kan n'Ala sɔnna ma an delila ka hali cɛw fana ta yan ka tɛmɛ donc don n'a nataw la a bɛ se ka kɛ an bɛ segin a ka tuguni pour que halisa ka denmisɛnninw labɛn inchallah donc o hukumu kɔnɔna la an bɛ aw fo ka aw waleɲuman dɔn k'an filɛbaga bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn nin ye émission in tako fɔlɔ ye ni Ala sɔnna ma tako filanan ntɛnɛn nata in 17h30 a bɛ se ka sigi ka o fana filɛ a tako filanan o bɛna bɔ ntɛnɛn nata ni Ala sɔnna ma o tuma an b'aw fo ka aw waleɲuman dɔn aw ka filɛli cogo ɲuman na a k'an sɔni